Formation minnu bolodalen no centre marginal kono o ye couture broderie ni stylisme modélisme ye ale san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre marginal kono o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre marginal kono no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment il ka diplôme sur bisa ka baraka jën fambe o ko fa internat bi centre marginal la ibse ki dem bla kana marginal kono shiron dumuni abo bela jeli soro nga ka baraka centre marginal fleni falaje ija strafara la centre marginal be seku midine centre marginal be bako jikoroni centre marginal be kurofina strafara gitronda ni mogo be renseignement wala la ibse ka weleli ke 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien be weleli ke 76 22 01 04 biye jumae jouer kalo kletan kele samba flahani muga anenduru aw munu sogolembe hakwa jabaran so mandila hanga fule ba bele jene ka kene awa wakati chukwe ambe awla doni yakuni yakwa kuna funu wakati sili bakuru ba kuna funu na anga duani chedon ye wulika jomi ke handa bena dula fuka takasi anga fintikila ka osira ka tekeke keleke mina munu ani bulima fe munu na nyoro marabulu la amena andado oni anyogona chamana kokan kuna funu olubina lasi au bismillah Tratado jouer kalo cliché gi samba fla hani muga anenduru anga duani chedon ka wulika jo kera sababu ye ka tekeke bâton explosif keme ani biworan duru la foka takase détonateur keme shegini mugan duru ani rouleau de cordon détona binani ani kononto foka takase bonbon de mercure kononto husera ka tekeke nina cardo konnala karmi kumeka bo anda fe jamana do konnala kanani ayi anka jamana konnala hajira la ko tekeke fleni femunna nunu meseka taka ke waliya jugu ke bagaye anga jamana konnala kerenkene yala anga fintigila kaw kama o hukum konnala duan cedun ka ni waliya fe uye ajira ko ukanyema so e barami kalfa uma ko ula benembe ka ke sangani wakati kerenkene ya miye kalakana ka o sabati anga jamana konnala hani fen kunta mununu lube do anga jamana konnala ka se ka oludoni ka o bale chugo amina Kakeni bamanti wale tigina mogo ka wale ya jugu ye uye minta ka nyesi anga fintigila ka uma jouer kalo kle folo samba flani muganduru anga yoro chamana anga fintigila ka munu daga yoro bene me nyoro du sahel ka ufi ni o nyema ye colonel Gilbert Jarai hale bora ka la selike ka jira ko ala ni dugudon ka deme barkala bamanti wale tigina mogo tunye bulmafen blende do ta katagani aye gogi kele konnala nga ko usira ka tekeke ni bolma fena sabura bamanti wala tigina mogo maseka tani bolma fenye ka sababu yake yoro yere chugoya kama wafana ya jira ko bolma fen konnala mi marfa chama ani marfa kise olutume akonnala o ko fefena ya jira ko sandare konnala uka chedon do usira ka tekeke bolma fen do la mi marki kiyaye ni wakati na ko ni barabela jenen sira ka ke jama dugudon ka demere barkala o hukum konnala haye wole madake ka nyesi duguduma ko umago be uka demela uku deme ni kuna fonu ye yasa lakana baramini o kalfara uluma hubise ka o barake herani baden konnala chukami on yere bise ka lafiya soro fana andaga yorola jouer kalo kle bisaba ani kele samba flani muganduru ni o ye journée panafricaine des femmes o ye muso togola donye muso ni demba ya hani den ka ministry ada ha ministry nyogon to kulokan o ka conseil des ministres senfe ko o kele me ka fero bela jelen bla sen ka yasa ni do me se kan yanama ya chugamina anka jamana konnala nina samba flani mugan ani duru konnala miye Union africaine hani organisation panafricaine des femmes ma oluka pumation be talike nyogona sabula Union africaine ma oluka pumation justice pour les africains et la diaspora africaine grâce aux réparations organisation panafricaine des femmes ma oluka pumation bena boli feminka de promouvoir la justice sociale et économique pour les femmes africaines à travers les réparations Bama liba konnala anga jamana nyamaw ye kuma seminta ore promouvoir la justice sociale et économique environnementale pour les femmes du Mali en soutenant leurs droits. Anga jamana nyamaw
yasa ka nin don in na ɲɛnamaya jouer kalo tile 31 san 2025 u kɛlen bɛ ka barola sigiw bila sen kan barola sigi min kɔnɔna la musow ka hakɛ o bɛ se cogoya min na ka tanga ani a bɛ se ka lakodɔn diɲɛma fɛ cogoya min na ka don ba la u bɛna na baro ninnu kɛ o kan jouer kalo tile 31 san 2025 an ka minisiriw ka lajɛrɛ senfɛ ni o ye conseil des ministres ye kulubakaw fɛ u ye projet dɔ voté projet min bɛ ɲɛsin an ka jamana baarakɛlaw ma ni o ye fonction publique maaw ye ni o ye ka dɔ fara u ka sara wariw kan don tɛmɛnenw na février kalo tile 4 ka taa bila mars kalo tile 11 san 2025 an ka gouvernement ani min ye fonction publique maaw ka syndicat ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min kɔnɔna la u ye hakilina falen kɛ ni o ye ka dɔ fara fonction publique baarakɛlaw ka sara wari kan cogoya min na janvier kalo tile fɔlɔ san 2026 kɛmɛ sarala min ye 5 ye o bɛna na fara u ka sara wari kan janvier kalo tile fɔlɔ san 2028 kɛmɛ sarala min ye -5% ye ni o ye 5 dugumata ye o bɛna na fara u ka sara wariw kan janvier kalo tile fɔlɔ san 2030 kɛmɛ sarala min ye -6% ye o bɛna na fara u ka sara wariw kan yasa cogoya min na u bɛ se ka lafiya sɔrɔ jamana baara kɔnɔna la kunu araba juillet kalo tile 9 san 2025 an ka 3e pont muso dɔ taara ka taa i fili o pont kɔnɔna la kunnafoni selen an ka finitigilakaw ma min ye polisiw ani sapeur pompier maaw ye olu ye u senfa biribiri ka se yen ka ɲininiw bila sen kan yasa u bɛ se ka muso in su ye cogoya min nka hali u ka ɲinini kɔnɔna la u ma se ka muso in su ye nka hali sisan sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yasa ka se ka muso in su ye cogoya min na maa minnu tun bɛ a kɛnɛ kan maa dɔw y'a jira ko muso in bɔra a ka bolimafɛn sen naani de kɔnɔ ka i fili pont kɔnɔna la dɔw yɛrɛ y'a jira k'a jiginna ka bɔ moto taxi de kɔfɛ ka i fili pont kɔnɔna la muso in yɛrɛ kɔni maa min don o ma se k'a lakodɔn ani fɛn min ye a bila ni waleya in fana na o ma se k'a lakodɔn nka min ye an ka lakana tigilamɔgɔw ye halisa u bɛ sɛgɛsɛgɛliw la yasa u bɛ se ka muso in su ye cogoya min ani fɛn min ye a bila ni waleya in na ka se ka o dɔn arabadon juillet kalo tile 9 san 2025 Umar Sogoba ni ale ye ministère de la sécurité de la protection civile ka secrétaire général ye a ka minisiri tɔgɔ la maramafɛn min minɛna jamanadenw bolo ani a marifakisɛw u ye olu jeni yasa min ye u ye olu jeni an ka jamana kɔnɔna la a kɛnɛ kan maaba caman de tun bɛ yen nɔ yasa k'a ko la ɲɛnamaya min ye colonel Adama Jara ni ale ye CNT membre ye ale tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taga se an ka délégation spéciale commune d'État olu tun bɛ a kɛnɛ kan ani Bamakɔ gouverneur o tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taga se cakɛda minnu bɛ ni olu ni ministère de la sécurité bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o maaba caman fana tun bɛ a kɛnɛ kan an ka kiribulon tigilamɔgɔw Bamakɔ kɔnɔna la Segu Buguni ani San olu maaw fana tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taga se sigida 2nan dugutigilakaw olu caman de tun bɛ kɛnɛ kan ka a kɛnɛ la waleya u ka kumaw kɔnɔna la hajirala ko min ye marifa ni marifakisɛ 240 o de sera ka sɔrɔ ka a jeni nin don in na a kɛnɛ kan colonel Adama Jara ni ale ye secrétaire permanent du secrétariat permanent de la commission nationale de lutte contre la prolifération des armes légères et de petits calibres ye ale y'a jira ko an ka jamana ɲɛmaw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yasa min ye marifa ani marifakisɛw ye u kana na sɔrɔ jamanadenw bolo cogoya min sabula u ka kumaw kɔnɔna la u ye a jira ko ni marifa yera jamanadenw bolo o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔba de ye hali jamana yɛrɛ ma hali lakana baara yɛrɛ k'a bɛ se ka o gɛlɛya olu bolo o hukumu kɔnɔna la min ye monsieur Sogoba ye a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko marifa bɛ maa minnu bolo ko u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka na ni marifa ninnu ye yasa olu minnu ni olu ka baarakɛminɛn don ani ni olu ka a yamaruyalen don olu ka a jeni i n'a fɔ juillet kalo tile 9 ni o ɲɛsinnen bɛ a don ma olu ka se ka a bila yen bilayɔrɔ la a tɛ tiɲɛni kɛ yɔrɔ min na ni juillet kalo tile 9 wɛrɛ sera ka se ka a jeni cogoya min na sabula a ye a jira ko a man kan cogoya sela jamanadenw marifa ka ye u bolo olu minnu ye finitigilakaw ye ko olu de ka baarakɛminɛn don wa sariya ye olu yamaruya a ka ye olu bolo juin kalo tile 11 san 2025 an ka wasadenw ye projet de loi voté min bɛna ɲɛsin charte de transition kan
sariya kuraw ka olu fara a kan. Alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 3 san 2025 u ye a projet de loi voté maa 131 olu de y'a jira ko olu sɔnna a ma. Maa si ma a jira ko ale hakilina tɛ wa maa si ma a yɛrɛ minɛ a vote kɔnɔna la. U ka a vote kɔnɔna la u ye sariya kura minnu fara a kan o bɛna ɲɛsin min ye transition san hakɛya ye ko o bɛna kɛ san 5 ye wa a bɛ se ka renouveler sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na. O kɔfɛ fana min ye an ka jamana kuntigi fana ni o général d'armée Asimi Goyita ye ko sariya ye a yamaruya ko a bɛ se ka a kan bɔ jamana kalafili nɔfɛ ani kalafili fɛn o fɛn ni olu bɛ kɛ jamana kɔnɔna la a bɛ se ka i kan bɔ a bɛɛ lajɛlen nɔfɛ. O kɔfɛ min ye gouvernement ani CNT maaw ye ko a yamaruyalen bɛ olu fana fɛ u k'u kan bɔ jamana kalafili walima kalafili tɔ minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔna la ko yamaruya bɛ u bolo ka u kan bɔ o nɔfɛ ka kɛ cɛbɔ ye. AES tɔgɔla kiiribulonba min jɔli ko kuma fɔra min ye AES ka kunnafoni di soba ye a y'a jira ko Burkina Faso, Mali ani Niger ko u ye fɛɛrɛw bila sen kan o ko bɛ se lawaleya cogoya min na. A jirala ko AES tɔgɔla kiiribulonba ka baara bɛna boli fɛn min kan o de ye maa minnu ka baara ye bamanti wale ye u bɛna olu ka kiiri tigɛ fo ka taga se maa minnu bɛ kɛlɛ kɛ maaw dugudenw kama fo ka taga se diɲɛ kama ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ dankari kɛ o hadamaden ɲɔgɔnw ka hadamadenya hakɛ la u bɛna olu ka kiiri tigɛ min ye AES tɔgɔla kaso ye u bɛna na jɔ Bamaliba kɔnɔna la yaasa ni maa kofɔlen minnu filɛ ni u ka kiiri tigɛra ka u datugu o yɔrɔ la. Ani fana u bɛna bɔlɔlɔsiraw fana bila sen ka bɔlɔlɔsira min kan u bɛna na jɛ ka baara kɛ a kow kan. Jumadon juillet kalo tile 4 san 2025 AES conseiller des chargeurs ani Tchad conseiller des chargeurs ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min kɔnɔna la u ye hakilina falenfalenw kɛ don n'a nataw la u bɛna na baara kɛ cogoya min na. U ka kumaw kɔnɔna la u y'a jira ko u bɛna bulletin d'information fana u bɛna olu bila sen kan u ka baaraw kɔnɔna la ani o kɔfɛ fana ko min ye jamana in saba bɛɛ lajɛlen jagokɛlaw bɛ se ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na. Tarif douanier min sigilen bɛ ni douane na u kan ka nafolo kasabi min sara ko k'o wuli ka bɔ yen AES jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ bolo di ɲɔgɔnma min ni o bɛ ko fɔ ko o bɛ o de jira. O kɔfɛ fana u ye a jira ko lakana ko nasira fɛ fɛɛrɛw ka bila sen kan ni maaw taara u bolofɛnw ta u n'u bolofɛnw ka lakana cogoya min na u ka don n'u bolofɛnw ye u ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ baasi fosi ma u sɔrɔ hɛrɛ ani baden na. O b'an na taa an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Burkina Faso kɔnɔna la kabini ni juillet kalo tile 5 san 2025 Burkina Faso jamana ɲɛmaaw ye sariya kura ta ka ɲɛsin sigarɛti feerebagaw ni a dilanbaw ma u ka jamana kɔnɔna la ni o ye ko ni sigarɛti dilanbagaw b'a fɛ u ka sigarɛti ka taa ɲɛ ka feere u ka jamana kɔnɔna la ni o ye Burkina Faso ye ko sariya min fɔlen don u ka o labato n'o tɛ min ye u ka sigarɛti a tɛna na feere Burkina Faso kɔnɔna la. O kɔfɛ fana u ye a jira don tɛmɛnenw na ko min ye an ka sifinnakaw ye minnu si ma san 18 sɔrɔ ko sigarɛti kana feere olu ma wa sigarɛti minnu fana bɛ yen n'u lakodɔnnen tɛ ko o kana na feere Burkina Faso kɔnɔna la ani fana ko n'u bɛ sigarɛti ninnu dilan fana u ka saniya wale dɔw matarafa. U ka ni sariya tali kun tɛ dɔwɛrɛ ye u ye a jira ko a kun de ye yaasa min ye minnu bɛ sigarɛti min ka se ka u yɛrɛ lakana cogoya min ani maa minnu yɛrɛ bɛ n'u tɛ sigarɛti min ka olu lakana yaasa don n'a nataw la jamana jigi bɛ sifinnaka minnu kan olu ka se ka o baaraw kɛ a kɛcogo ɲuman na i n'a fɔ jamana bɛ a fɛ cogoya min na. N'an bɔra yen an bɛ taa Côte d'Ivoire kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni Mamadu Awa Gassama ka minɛli ye arabadon juillet kalo tile 2 san 2025 Côte d'Ivoire finitigilakaw fɛ ka sababuya kɛ ko don tɛmɛnenw na a ye kumakanw fɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw ma minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka fitinɛ ka o wuli jamana kɔnɔna la min a ka lafasalibaga ye n'o ye Mahamadu Ismaila Konate ale a jira ko u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa min ye Mamadu Gassama ye a bɛ se cogoya min na ka bila yɔrɔ la yɔrɔ min ni o tɛ kɔlɔlɔ lase a ka kɛnɛya ma a ye a jira ko u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan u ye a ɲini Côte d'Ivoire kiiri tigilamɔgɔw fɛ k'u ka fɛɛrɛw bila sen kan ka a bɛ kaso min kɔnɔna la k'a bɔ yen k'a bila yɔrɔ ɲɛnama la ka sababuya kɛ ko min ye Mahamadu Awa Gassama yɛrɛ ye a si janfara wa kɛnɛya ko nasira fɛnɛ fɛ ko a man kɛnɛ kosɛbɛ ani fana ko k'a da a kan a ye CNT ni o ye Mali CNT
maa ye ko u ka jateminɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen na hani fana o kɔfɛ a y'a jira k'u kana ɲina ko nationalité étrangère ko o de bɛ a bolo ko o hukumu kɔnɔna la u b'a ɲini u ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ u ka a bɔ a bɛ yɔrɔ min na k'a bɔ yen nɔ k'a bila yɔrɔ wɛrɛ la yanni a ka kiiri don cɛ. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibilabaarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na. An b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran.